Balimao Anyokuma, très urgent. Billet mardi 9 août 2022. Mais on 23h50 là, ça va sur 3h du matin, passer de 50 minutes. Malala, ouverture média, ani Mali armée malienne. Amangini Mali surasi bella de l'effet begana ni vidéo là, c'est très important. Ouverture média beka do manipulation kuma do konana. Ngalon fara le ɲɔgɔn kan mais nga bonya buka alibi parce que Tchernon Ndiaye nga okɔliden kɔrɔ ye ne segu tungara Tchernon Ndiaye kalamu bɛ ouverture média la ntena me kuma adusi quoi ntenu la maloya ka se niveau do la parce que u bɛ ka kuma mun fɔ quoi ne bɛ ka yɛlɛ u ma de quoi u ka dɔn ko mɔgɔ kalanu bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ka manamanakan minnu fɔ maliyɛnw aw n'an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ils sont à la pointe de la technologie dans le domaine militaire. Poutine est là, quoi est armement de armement go fale bana jebe bodo. On côté kolodimi ou nyedimi de chendo. Oh boudi c'est là la fanga be. Ni avion ton temps de be rushi bolo. Mali bi MiG 41 bo fani. Oh mais on yumu zoro c'est ça. Ni ngali yoro be MiG 35. On yumu soube so ko anga surasu ka avion dirabi ben nison jalemba be. Ale dimine sigilembe. Ne ta fen fen kele no ka dimi. Ne ganta kundonde. Ne ta don fen fen kele no ka dimi. Un avion soro, un avion nyuman soro. A fora fora, comme MiG 35 dira en ma. Le fait qu'elle mouillé, elle est où là quand elle est damnée. Ne be yele ni mari quoi. C'est-à-dire que, quand la tourni, quand ina fo, ko amanga kuma, ko dripa, ko de kanga communiquer bla. Ko mo vraiment kuma, ko ni armée capacité ou un galon kuma di. Ou te dien dugu, te dien kono. Ko armée ka pasi drone be kuma armée ka o dugute Amérique kona CNN be kuma armée ka ko awa dans toutes les guerres bébé ka kani défend bébé soro dumani ki ka iga surasu ku ambe ko mun ke Mali surasu la no Mali surasu be ka victoire sorobi o manda ale be fait akani kuma yi mogo makani kuma yi famia mena kuma yi décortiquer nimbe ka a yiraki na fo foyi tanga armée bulu jugu global kuma kana ni mogo be ka Mali juguya be ni ne be ka Mali juguya be ne ala na karache anga ka kuma to la mede ne be na yira awla ni ma modeli mi quoi anga ni kuma la me SU 50 feti on go break fan du méthode a puissance bana a fanga bana est-ce que a war bambulu est-ce que même dans le quoi la na budget ta to kanga avion soro bon terroristes sigilen global kuma ka inata o ba fɔ ko ja ko SU yɛrɛ tɛ Mali bolo an no fora no te tien e kan ka ti sigi réseau kan ko fɔ voilà des gens qui disent que les intellectuels oui mais en réalité avec un galon tɛgɛ non seulement avec un galon tɛgɛ avec un terroriste togola ja kuma nu de fɔ sisan non est-ce que tu vois comme MiG 35 comme MiG 41 est-ce que vous voyez donc avec ti sigi réseau kan kan ni fɔ ay ni kuma la mɛ dɛ avec ti sigi réseau kan kan ni fɔ sisan non terroristes be ni yesan non olu be soro kanin ta ka baraka ni ne sisa anya avion soro point final benison jalendo point final ni be fe ka komi nya don enquête ke bani ne de ya fo onyena Mali avion dugole me Mali bulu ate bokeneka o ye tien di tande do kele maje donc nunu ye mogo dodu yi u ta dobe kuma mu fo u paniquelen do sisa u nyaba la on ne be ka armée sankoro tabi u b'anw ni armée de bila ɲɔgɔn na sisan ka kɛ n'a fɔ anw ye propagandistes de anw ye galontigɛlaw de ka sɔrɔ ale de ye galontigɛla ye ale de ye propagandiste ye ale de ye manipulateur ye an ka kuma tɔ lamɛn a y'a ka kuma tɔ lamɛn dɛ a bɛna yɔrɔ min fɔ yan tuguni. Partenariat entre la Russie et le Mali est-ce que la Russie bɛna sɔn c'est-à-dire que au avion première génération 5e ni 6e génération o den damadɔni mun b'ale bolo Russie bɛna sɔn o di Mali ma Russie b'o feere Mali ma pour quelle raison. Voilà. O mun be sale masa o mun de be sale ma irisi ko di anw ma o irisi kono di anw ma o anw de ko aba anw bolo anw ko avion do dogolen bɛ anw de nisɔndiyalen bɛ bi k'an ye avion kuraw sɔrɔ e tɛna fara n ka nisɔndiya kɛ e diminen kumunen sigilen bɛ ne m'e ka dimi kun dɔn a bɛ ni ala na kara cɛ a ye nin kuma lamɛn dɛ. Donc il faut sortir de la passion il faut mettre la raison devant donc au kɔfɛ mɔgɔ caman bɛ jigin armée la oh on pensait qu'on allait avoir des MiG 35 des MiG 41 yali connexion ka ban n y'o yan
La DIRPA, c'est la direction des relations publiques et de communication. Armée Kumadaou de DIRPA. DIRPA, la page officielle. Facebook s'en fait. C'est écrit Forces armées maliennes. Begata, kata page. Il y a des informations sur nous. T'as Forces armées maliennes. Il y a pas de recherche qui est connecté ou le communiqué tout. Est-ce que Moya est DIRPA page qui a fait Mali na dernière génération? Est-ce que Moya a fait Mali na sous quoi dernière génération? Le colonel Abraham Maïga qui sort tout le temps, qui fait. Ko DIRPA m'a fait côté sur côté tien. On est à la tête jamana jumba ka armée secret ka bo ka fo kamera nde soro. On te comment qu'on fait. Bon allez ne man ne discussion la ngolo de ne mana kandrondi a ben ala na krate wallahi. Est-ce que tu as vu? Voilà des gens où vous attaquez face au dénuement de là. Si vous êtes si ce monsieur est sincère, s'il n'est pas caché derrière quelque chose, pourquoi aller bena Bobby kana ni mana kan fo kana ni débat ngolo les débats des caniveaux mana kan ça dit que koni joute kuma munna quoi afura ko avion nana me koteira où est ton problème? Est-ce que o jamana be dien kono ko armée drone be kuma armée kan ko armée drone be kuma armée kan ay ta américain ka CNN mo be bo ou be kuma armée kan NNBC be kuma armée kan Aïta France 24, Aïta RFI, Abebe kuma français armée kan. Moi on de Mali France 24, on de Mali RFI, on de RFI Dakar Kanteke. N'tarono de Dimia Bilade. Mais voilà des gens comme ça, où vous attaquez face au dénuement de l'ade, Kola Gouchi. Et puis sur si dobe non, Oluka familiali mambonde. A ben alana krache. Oluka familiali mambolube dani ni kono shuta kan de la quoi. Donc il faut bella jelengena. Nous n'avons pas de doré, kana be blabla nyogona. Ou ba ke armée nyakoro sanno. Ina fo ul debe armée fait. Ou de tukura régime korom koko. Ou klimakeni régime fait. Mais pas donc mon do mélanger les sur là quoi. Ou peut-être en donc quoi, je ne sais pas. Tu vois. Donc nous n'avons pas comment attaquer fili nyamand là quoi, je vous jure wallahi Allah. Anga kuma to la mais avec kono chuta ka fo mina orola. Le gouvernement parce que c'est le porte-parole du gouvernement. John a communiqué la que le Mali va acheter, le Mali va acquérir des MiG dernière génération. John est primature pagé, présidentiel pagé. Le Mali va acquérir des avions dernière génération. Il faut sortir du débat des cannibaux. On a armé Togotien, on a armé Togotien parce que les journalistes qui l'ont fait, plateau de sang. Quand on a on a comédie ou un cinéma, non, il faut respecter l'art. Vous avez vu ce qui s'est passé à Tessit. C'est des gens qui meurent tous les jours. Voilà. Côté site, quand il y a la co, Tessit, si ça raconte, il y a une fois. On a sur la souffle, il y a Tessit. Quand on a propagande, il y a des Français qui ont fait au rôle. Abo yelema ko kena fo ya aundi. Bon nous y mamuri jume yanga jamana konana. Oro ko sone ba simika fanga la je. Fanga c'est anga na nyongo neke surasi fanga tigila ma bon. Anga ni surasi aita psychologie doni kalam. Wallahi bila ta ramadendo. Nunu munu meka kuma nunu ye poison de bila ita la yala. Na ya ka mo nyuma una blanc nunu ni. Nu agenda men nunu mbro mo ko ta don. Nunu be ki attaquer aundi la. Ni be transition demain mo de fina nous be na o kerani kandi an be transition fait de mais aka virement en tolu fait e wo kebe le fait ta naji fait kalabanchia de ni kalabanchi kuma de ni da bilai ala anga kuma to la mede amena kuma to kala et puis avec la tuni ka faka kuma la tuguni ko e fenge ko attaquer kara Tessit à qui la faute ko attaquer ko kara Tessit maintenant à qui la faute. Oye jonga foti ici ça. Ko ambe ka propagande ke ko sura sube ka Tessit. Ou be ka ke sisa ina fo, on ne be ka terusu bla. Ou te français to ko fode. Pour que ka français ko dugo. Ou be ko betruta ko da on de consisa. Ou be ko betruda on ko ina fo on de be ka kuma mun fo ko de be ka to nga sura sube ka sa. Depuis on na Facebook ka nga sura sube ka faka. Anga sura sube dara ko kante ka domina. Est-ce que on ko me ka vidéo ke odun? O moko kelon aw nyebula ta kuma ulaw anga en 2012 anga sura sudara ku kantege te salit et fait agolog je m'excuse ngokera
France ma tɛgɛrɛ fɔ o la France 24 bɛ bɔ ka kuma France armée kan o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ ko armée ka pasi dɔrɔn de bɛ kuma armée kan a jamana tɛ diɲɛ dugukolo in kan manamanakan fila tɛ tɛmɛ ka kuma in kan bɛɛ b'i ka armée sankɔrɔta et pendant la deuxième guerre mondiale américains m'a fɔ k'olu d'a gagné américains ka Hollywood film tourné yɔrɔ la u tɛ Amérique sɔrɔsiw ka fini don wa u tɛ kuma Amérique armée kan u tɛ kuma baw fɔ Amérique armée kan mun tɛ kuma o kan voilà des gens qui disent que k'olu ye intellectuels ye ninnu de b'a fɔ k'olu ye mɔgɔ kalannen Mali kɔnɔ koyi ala ni cɛ koyi ala ye Segu Tunkara n'a ɲɔgɔnna su di Mali ma sinon n'a ɲɔgɔnna su de bɛ biri mɔgɔw n'u hakili kan a bɔra a ye kumaba de fɔ tan koyi il pense qu'il a très bien parlé a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ et puis ni mɔgɔ modèle de b'an ka jamana kɔnɔ quoi mɔgɔw dɔw bɛ sigi k'u bɛ lajɛ ni manamanakan fɔ nin na quoi sɔrɔsiw n'aw ma wuli k'aw jɔ a ka fanga bɛ tiɲɛ bilahi talahi ni Mali tɛ ka Faransi gɛn ninnu minnu bɛ munumunu n'aw kɛrɛfɛ aw jugu n'a b'a saraka bɔ a di ninnu ma ni alikuranɛ cɛ ninnu bɛ k'anw kɛlɛ ça va en faveur de Macron u bɛ ka kuma mun fɔ anw ma de c'est pour défendre Macron indirectement an t'a dɔn ni Macron n'u bilala an t'a dɔn agenda b'u bolo mais u ka kuma in bɛ Macron de arranger u bɛ ka kuma mun fɔ parce que Macron bɔra ko environnement de bɛ k'ale tɔɔrɔ an ɲɛ b'ale fana kumunen sigilen na i ko lemuru kumunen de bɔnnen b'a fara kan mais c'est très grave et puis voilà des gens qui disent que k'olu ye intellectuels ou quoi et puis mɔgɔw b'u lamɛn quoi non c'est grave. C'est sacrifié pour la patrie. Le gouvernement, malgré tout ce qu'on peut lui reprocher, il peut faire effort de questions. Voilà ça, Malika c'est donc il faut arrêter avec la propagande. Donc on a toujours dit sur ce plateau, la propagande n'arrange pas l'armée. Et moi je peux vous le dire ici officiellement. L'armée n'aime pas la propagande. À Mandoui, parce que avec ça va oublier comme on l'a fini là. Ko armée n'aime pas la propagande. Ikeren guerre be ka kɛ galon sugu jumɛn ma tigɛ irisiw minnu bɛ k'an dɛmɛ ko irisiw ye galon tigɛ irisiw bɛ ka galon tigɛ ka fɛn dɔw yira o bɛɛ tɛ ka bɔ n'i ka armée ya irisiw ka satande jɔn y'a yira est ce que irisiw ka armée page d'a yira n ko France 24 nin d'a yira n ko irisiw ka RT Media d'a yira n ko médiaw de bɛ ka bɔ ni armée ka k'o ye jamanaw kɔnɔ médiaw de bɛ bɔ ka armée sankɔrɔta armée bɛɛ i ka lafasabaga o bɛ bɔ k'i sankɔrɔta k'anw de ko n'o fɔ et puis u b'a tila k'a fɔ ko se tɛ Mali ye ko ka avion san k'an bɛ ka avion mun tɔgɔ fɔ e ni Ala n'a kira cɛ hali n'o se tɛ Mali ye ni e ye fasoden ɲuman de e kan k'i sigi k'o sɛgɛrɛ fɔ ni ŋaniɲɛ wɛrɛ tɛ e kɔnɔ e kan ka bɔ ka État ka faiblesse yira sur les écrans du monde Amadou Koufa bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni mɔgɔnasiw de kun Iyad Agali bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni mɔgɔnasiw de kun a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ bon aw ni Ala n'a kira cɛ ni mɔgɔ fasugu ninnu et puis a bɛ na a ti attaquer mɔgɔ la dɛ a bi attaquer mɔgɔ minnu bɛ ka Faransi kɛlɛ a bi attaquer olu de la anw de la ka bɔ Faransi kama wallahi Allah ninnu ka médiaw u de la ka bɔ k'anw contredire a caman bɛ o c'est-à-dire qu'ils sont toujours à l'autre côté de l'histoire jamana ka libération kɛra ils n'ont rien foutu nafa jumɛn bɛ ninnu na tu vois. Voilà des gens qui passent ni de là ka écrire kene ka manamanakan dɔrɔn kene kan mais ne ma jati parce que an tɛ catégorie kelen ninnu y'an ka école de o an tɛ ninnu jatiw mais an bɛ parce que u bɛ ka mɔgɔ dɔw de bila fili la an bɛ ka bɔ k'u ka galon de bɔ ka yira mɔgɔw la ninnu ye maa modèle minnu ye ko an bɛ ka propagande kɛ ko an ka sɔrɔsiw bɛ ka taga faga k'an bɛ ka galon tigɛ ko mun se t'an ye aw ni Ala cɛ américains ka sɔrɔsiw irisiw ka sɔrɔsiw tɛ ka faga Ukraine na diɲɛ média jumɛn bɛ yen k'a tɛ kuma ka armée kan Faransi armée ka page be mais ngo RFI be kuma Faransi kan ngo de Assimi ka RFI on de Assimi ka France 24 ngo Macron kasira semaine passée là quand on de be kale ka bara gɛlɛya bulu ni e tɛ Macron ka bara la ou bien ni e ŋaniŋɛ jɛlen no Mali ko la muna e be bɔ ka anw na gosi semaine kelen mun na Macron dimina anw kɔrɔ mais c'est la honte nationale a bɛn Ala cɛ k'anw ye propagandiste k'e bɛ anw na gosi e kan ka tɛgɛrɛ de fɔ anw kun e kan ka anw sankɔrɔta di parce que guerre ye propagande de don min na rebelles y'an ka sɔrɔsiw gɛn Kidali France 24 de bɔra ka rebelles publicité kɛ ko missile b'u bolo an ka sɔrɔsiw ye France 24 lamɛn dɔrɔn bɛɛ marifa bila ka boli ka sɔrɔ nkalon de don n ko guerre ye communication de n'anw bɛ k'an ka armée la dɛmɛ an ka armée sankɔrɔta e b'i sigi manamanakan fɔ la k'an bɛ ka armée la jigi de Faransi ka avion ma taa an ka armée faga tɛ sida e b'i jɔ bi de
quand la propagande ko be ka kɛ quand même ta kan ka armée be ka faga jɔn be k'u faga Faransi de tɛ k'u faga mun a été clean traitement ko Faransi de be k'u faga non cɛ malo cɛ malo bana dugu in na koyi bon a y'a lajɛ bon jamana mɔgɔ ɲumanw olu tɛ jate dɛ mais mɔgɔ minnu bɛ taga u kɛrɛnin kan u tilelen ye soso fagalan ye olu de bɛ lamɛn en tant qu'an bɛ na n'an m'an kɔlɔsi an bɛ bi Faransi tɛgɛ kɔnɔ n'a ma kɛ a ka fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔden tatɔ la filɛ nin ye n b'o fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu an ka cɛ ka kuma tɔ lamɛn dɛ an ma tila hali bi dɛ sisan a bɛ fɛ k'anw ni armée de bila ɲɔgɔn na k'an bɛ ka communication min kɛ ko diripa de kan k'o kɛ dɛ ayi mɔgɔ si kana kuma armée dɔrɔn ka kuma Assimi tɛ se k'an bali ka kuma armée kan armée ye anw de ta ye armée tɛ Assimi ta ye armée tɛ diripa ta ye armée ye peuple de ta ye c'est le peuple qui est souverain diripa ɲɛmɔgɔ tɛ se k'an bali k'an tɛ kuma armée kan Assimi tɛ se k'an bali k'an tɛ kuma an ka armée kan fo n'a ka sɔrɔ agenda caché b'u bolo an bɛ k'olu dɛmɛ di an tɛ k'u jigi an bɛ k'u sankɔrɔta di awa bɛɛ bɛ kuma i ka armée kan américains bɛ tile k'u ka armée sankɔrɔta mais o tɛ kɛ Amérique armée ka page sanfɛla la o donc a y'aw kɔlɔsi ni maa ninnu na ninnu tɛ faso jɔlaw ye ninnu ye faso cilaw di an ka nin kuma lamɛn an ka kuma tɔgɔ wa me kumakan dɔ lase n balima kunnafonidilaw minnu n kɔrɔw ni minnu bɛ kuma armée ka lamɛn an b'an ka politikikɛlaw kɛ mais comme le dit souvent il faut pas politiser l'amour Giorno très sincèrement propagande populisme nkalontigɛba atalaku qui peut dégaler plateau sanfɛ ka armée ta k'i b'a k'i ka kɛlɛkɛ bere ou bien k'i bɛ besi créer n'a il faut arrêter. Voilà. Non, ni me ka na yɛlɛ quoi. Quand ne be ka armée ko ka besi créer ni armée. Aw ni Ala na chrétien ni ye ma modèle jumɛn ko ni taro ni ye kalan kɛ ban jumɛn kan. Bu ka karabatelenba sigilen i b'a la kale ko non a parlenba ye. U b'u pare k'i sigi tubabu kan fɔniw na. Bawo ni Ala na chrétien ni ye ma modèle jumɛn ni yɛrɛ man ka kuma yɛrɛ Mali ko la quoi bɛn ni Ala cɛ ni malo ye kelen de. Quand on ka propagande kɛ Faransi ka avion taara ka taa an ka sɔrɔsiw faga an ka sɔrɔsi mun fagara hali ne t'a da dɔn sisan a bɛ fɛ k'o contourner de k'o turu ta k'o da anw kun k'o da Segu Tunkara kun k'o da Bubu Mabel kun k'o da Gandi Malien kun k'o da mɔgɔ bɛ ka transition dɛmɛ ka kɛ i n'a fɔ olu de bɛ ka an ka sɔrɔsiw di fagali ma terrorisiw ma et puis sɔrɔsiw dɔw bɛ da la koyi parce que sɔrɔsiw dɔw bɛ Faransi ka baara la sɔrɔsiw dɔw fana bɛ yen nɔ tiɲɛna olu sɔrɔsi caman bɛ yen nɔ u ka dɔnniya ma bon kosɛbɛ est-ce que tu as vu sɔrɔsi dɔw bɛ yen u ka dɔnniya ma bon olu bɛ da nin kuma ninnu na dɛ mais k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walahi bilahi ni mɔgɔ qualité minnu b'an ka dugu kɔnɔna na ninnu bɛ ka manamanakanw e bɛ se ka bɔ ka manamanakan fɔ anw ma e kan ka anw fo de faso jɔ la anw de wulila ka Assimi sen n'a bolo kɔrɔta diɲɛ bɛɛ ka sɔn a ye et puis Mali armée ka problème Mali activistes kelen dɔrɔn tɛ kuma Mali armée ka problème kan hali sous région mɔgɔw hali jamana wɛrɛ mɔgɔw olu bɛ kuma Mali armée ka problème kan hali Mali ye fɛn kura sɔrɔ yanni anw ka bɔ a kalama média wɛrɛw b'a fɔ k'a sɔrɔ armée yɛrɛ m'a fɔ k'a sɔrɔ anw vidéoman yɛrɛ m'a fɔ an bɛ bali k'a ye a fɔra peut-être Ivoiriens ka blogueur dɔ b'a fɔ ou bien Sénégalais dɔ b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ bɔ information dɔ kalama vidéoman dɔw de la minnu tɛ hali malien yɛrɛ ye munna tɛ kuma olu kan diɲɛ bɛɛ bɛ kuma i ka armée kan an ka armée n'i y'a ye an ka armée a ye défaite kɛ Kidali 2012 la face au MNLA Faransi de bɔra Faransi armée page ma bɔ ka a fɔ k'a bɛ tan mais n ko Faransi médiaw de bɔra k'a fɔ ni Faransi armée bɛ taa kɛlɛ la yɔrɔ min na Faransi médiaw de bɛ bɔ ka défense ta c'est pas l'armée c'est pas la page de l'armée mais ni ye manamana kumaw de ni e bɛ armée fɛ an bɛɛ ka tɛgɛrɛ fanga armée dɛmɛ n ko kɛlɛ ye fɛɛrɛ de hali don dɔ la ne ni américain noir dɔ de la ka mankan ci a y'a bolo don a poche la dɔrɔn ne fana bolo don poche la ale y'a bolo don a poche la a ko ko ne t'a dɔn ne bɛna marifa de labɔ ne kɛ ni siranna ne fana bolo don poche la san k'a kɛ tan i n'a fɔ fɛn dɔ de bɛ yen o bɛɛ tɛ bloc ya e ni mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la aw bɛ ɲɔgɔn bloc de o cɛ y'a bolo bila poche la ne fana bolo bila poche la dɔrɔn cɛ siranna cɛ taara ne tun b'an bolo bila poche la cɛ tun b'i kɛ ne kan hali boxu kɛyɔrɔ la dɔw b'a fɔ dɔ ma n'i minɛ bi ɲimi san nɔ n'i dabara sera mɔgɔ la physiquement psychologiquement i bɛ s'a tigi la tubabu b'o de kɛ mais a t'o si dɔn il ne connaît rien c'est un menteur et manipulateur un menteur et manipulateur
On te propagandiste, combien on démange. Moi, je te réponds pour dire que toi, tu es un menteur. Et mécaniquement, il faut. On a fait fouille la Mali kono. Mogo blanjona ko. Quand on est armé blanjona. Quand on est autorité blanjona. Mais on est armé ka, on est, ni aye asimi bi on dit tout. Ni ame shogeli bi on dit tout. Aye mana kan suku be fo. Bi kanga ke aw yele dondi. Bi kanga ke aw nisonja dondi. Ma o baw sigi mana kan fola ko SU 45 bimi nimbe oro jume galon tege mana kan fo ka on na gushi kanga jamana la gushi ko o sete mali ko kanisa est-ce que ne ebe mali fe e kanga ni boida ko ni sete mali ko kanisa est-ce que ni kuma kanga bo eda ni kuma kanga bo eda ali jamana fendo sete jamana e mango fo irizo kan ni ngani ngewerete e kono ebe ka jamana ka limite de fo jamana sigi un bon intellectuel ibi ka jamana bla niveau de la ala ma se niveau mina ni nana américain kumana nous ko Mali kali ne ba ngo Mali kali ka teme Amérique kan pourtant j'ai la nationalité américaine ne ba Mali sangoro ta ka teme ala ka tete munka ngo non ngo Mali ngo vraiment ngo Mali nyote fa do be avion bien tike ka ta bo Mali tu vois mais ala ma den fait mun kan yere ma ibe kumodi ma ma o de be bo ka be et puis c'est ka ke toko jume ke sharia ebe ke neutre e ka jamana ni jamana woro ma ebe ke neutre e ka jamana ni terroriste ni nyonche e ka nga to e ka jamana kodi ani galombe ka jamana bo ebe galon tike ka bo e ma mo ka galon tike ka furu glan voilà des gens n'état don ni école modèle mununke n'état don ni école modèle mununke donc a foyena malien anga njija dron anga akili to nyogona anga na bini mo modèle nka fen kono nous y propagandistes de nous y faso chilaw de nous y mo bla nyogona de ama foi foni ngalonte ka fo bela jeli ngena jamais dit à quelqu'un quand même migi 45 soro ou bien quand même migi dernière génération soro mon ya fo ka page ou ka propi ou tout reste on ouvert ci média là on ma foi ma bonga ou on te tout là nyoma ko indamna e waro mo be ka fendo de mena fendo de fa nyana quoi transition en be ba fait marché de transition contre là mais sauf que mo anga ko fo anga kéré kéré parce que manifimbe mi kuma kan ma et puis ko le netrier quoi comme mo be me comme kan mais France 24 est galon joli tike ka normal lapi France 24 est moi joli fo munde tien ou to nyeso la de ou bu nyesi on de là ou bu nyesi on de là c'est très grave France ka avion yira tesit ou date maga oshila ou bu nyesi on de là ou ka stratégie te dovre ka on manguya na manguya dron transition baby c'est leur stratégie mais ayo yele ma tugo ngo mo kala no ni bi do be kuma armée kan do ya armée ka fen kala ou be ta kuma media ou be kuma armée ka capacité munungi o expert ou be Amérique o expert ou be France manere o expert do ka kuma armée ka et kabaku non mais c'est grave c'est très grave Malien me vidéo bla orola Mali et surasu ambauko ali chini ambe bo amba chini amba fongo Mali yere bombe atomique soro abana kuyi ambe kuma mun fo be terroriste jatige di tien de fra don galon fana tede ambe kuma mun fo tien di du nunu be fe kana gushi di manière ni ndo di ni o technique ndi ka keina fo onye galon tegala di o kadi Amadou Koufa Klola o kadi Iyad Aga Klola nous y danger de pour le Mali a beninga jana tege wallahi ala arasbati be sigini kuma kelinga nunu be sigini kuma kelinga ou be soro ku yire ke non on be armé fait abeta vous pensez que malien benyere la malien benyere la mo chité blogubli ni i blasra do kandron mo bidon ala ka barka do malla malien aya partager dien be ka so